Jean Élisée Daw ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye an ka sɔrɔdasiw n'u dɛmɛjɛkulu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irisilakaw k'u bɛ wulikajɔ la dugukolo ko ale waleyali la kunungo alamisa n'o bɛnna uti kalo tile 6 ma kilomɛtiri 40 ka kɛ ni Masina ale kɛrɛfɛla ye banbancɛwale ka walekɛbaw u kun dogolen don n'o ye Jinimu ale bolofara dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa kibaruyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen Jean Élisée Daw ko k'u ka kɛlɛkɛcɛw wulikajɔ kɛra yaasa maa ninnu u ka kɛlɛkɛminɛn minnu b'u bolo k'olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni min ye sɛgɛsɛgɛli ani kimɛli tun bɛ sen na waati min na ale bɛ nin sɛbɛn in di anw ma min ye lakɔlɔsili bɛ sen na Masina ale marabolo kɔnɔna nin waati in na yaasa bɛn ni kelenya o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye baara min kɛra sa ale kimɛli k'o fana da bɛɛ lajɛlen tulo kan wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye Élisée Jean Daw ye k'a bɛ an ka sɔrɔdasiw n'u dɛmɛbaaw fo ka wulikajɔ ni baara kɛcogo ɲuman na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ dugudenw k'olu fana fo u ka dɛmɛ na ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma ni kibaruya ɲuman olu dili ye fala ye an bɛ taa Jikɔrɔninkaw fɛ yen min ye Jikɔrɔninkaw fɛ Bere Rouge olu ka kalan min bɛ sigi sen kan n'o ye tile 40 ye a bɔko 76nan maaw olu bɔra min ye kalansen ye a ye tali kɛ maa 87 la uti kalo tile 6 kunungo commando parachutiste kuraw fala ye olu kɔni bɔra u ka kalankuncɛ baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɛra min ye parachutiste ka maa mafalenw ye sa ani maa minnu tun bɛ kalan in na olu somaw chef d'état-major armée de terre sabula maaw tɛ min kalama fala ye Bere Rouge bɛ armée de terre de fɛ colonel major Dawuda Sagara ale min tun y'an ka kɛlɛdagatigi ye Kidalikaw fɛ yen ale de ye armée de terre dankan ye nin waati na fala ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ale ka yamaruya kɔnɔna na 33e régiment commando parachutiste la Jikɔrɔninkaw fɛ yen nin bɔko 76nan in kalanden minnu b'a kɔnɔ maa 87 don a bɛɛ lajɛlen ye commando ye kalanden 2 b'a la olu ka kalan yɔrɔ janyana kosɛbɛ sabula olu bɔra Irisilakaw fɛ yen ka na sa kɛnɛkan baara ka n'o kɛ yan 2 fana b'a la o y'u ka dɔgɔtɔrɔlakaw ye a tɔ 83 sa olu kɔni ye commando dafalen yɛrɛ ye cɛkisɛw minnu bɛ se ka baara kɛ tile 40 baara in kɔfɛ sa yirala k'a fɔ ko commando parachutiste yɛrɛ tɛ taa fɛn o fɛn kɔ fala ye olu ta ani tɔw ta ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ sabula ji yɛrɛ tɛ sigi kuma tɛ k'a fɔ ko mina bɛ n'a yɛrɛ kuma tɛ olu ta la min ye kungokolon fandanba da a b'o de kɔnɔ tile 40 bɛrɛ fɛn bɛɛ bɛrɛ bɛnnen n'o ye yaasa dɔrɔn i ka se ka jɔ i sen na degun mana i sɔrɔ kapitɛni Musa Tarawele ni ale ye kalanso in ɲɛmaa ye a ye jamana ɲɛmaaw fo nin kalan in sigirila sen kan commando parachutiste olu tɔgɔ la maa minnu fana ye baara in kɛ kalanso in kɔnɔna na n'o ye maa 87 ye k'u yɛrɛ fo kapitɛni y'a yira sa k'a fɔ ko olu ka commandaya kalekan ye min ye ka da la ka se sɔrɔ ko o kɛra u taala ye o la sa min ye Bere Rouge yɛrɛ baara bɛ kɛ cogo minnu na a kɛra o hukumu kelen kɔnɔna na parachutiste k'o kɛ i ɲɛ sirilen k'a k'i ɲɛ foninen k'i fili tu kɔnɔ ka taa ni marifaw ye k'olu d'i ma marifa minnu walakalen don ka bɔ ɲɔgɔn na k'i joli di ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ don o don ko u y'o kɛ berefe minnu sɔrɔlen filɛ nin sa ko bɛna n'a to ni maa 87 olu ka taa armée ka gun kan nin waati in na yaasa baara minnu bɛ yen n'o ye commando para baaraw ye u ka se ka t'u kɛ ka faso k'ale dɛmɛ nin waati in ale kɔnɔna na fala ye ko vérificateur général